Be tarata ye me kalo kile mugan sanba fila ani mugan duuru amunu sogolen no Mali kunnafoni na su ani kile an ka foli baw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Tɛnɛdon mɛ kalo kile 19 sanba fila ani mugan duuru an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général la d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka Mauritanie délégation dɔ bisimila Kuluba palais kɔnɔna na u tun kɔndilen no u ka ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ale madame Amal Mentou Maould a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni madame Amal Mentou Maould ye a yɛrɛ kɔni bɔla ka u ka jamana ɲɛmɔgɔ monsieur Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani a bɔla ka u ka folikan ko lase an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ɲagalilen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u yɛrɛ kɔni bisimila cogo ye an ka ɲɛmaw yɛrɛ kɔni fɛ fɛn min ye an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ye ale yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni nakunba ye walasa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mauritanie ale ni an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ ani u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni nakun fɛnɛ ka soutien ko o yɛrɛ kɔni ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ka ɲɛsin ni u ka maa ye maa min ni ale yɛrɛ kɔni kan ka a kan bɔ badi ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaya nɔfɛ ni o kan ka kɛ Abidjakaw olu fɛ yen nɔ mɛ kalo kile 29 sanba fila ani mugan duuru o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni nali jalan ye kosɛbɛ u bɔla ka kuma ɲɔgɔn caman o yɛrɛ kɔni kɛ a yɛrɛ kɔni tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛna soutien ko o yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin docteur Sido Ould Tama ni ale kan ka a kan bɔ badi ale ɲɛmɔgɔya nɔfɛ min kan ka kɛ Abidjakaw olu fɛ yen nɔ. Dɔgɔkun tɛmɛnen jumadon mɛ kalo kile 16 sanba fila ani mugan duuru kɔnɔna na an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale bɔla ka dantigɛli kɛ ni a ka marabolo maaw ye dantigɛliw yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛndon mɛ kalo kile 19 sanba fila ani mugan duuru kɔnɔna na a bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ni CNT maaw ye minnu na ni u yɛrɛ bɔla ka hakilina falo yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲiningali ale ni jaabilu kɛ u ka kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ye tali kɛ kalanko ale kunkanko la baloko kunkanko ale ni fɛn yɛrɛ lakana ale ni samiyɛ cɛni kɛ no a yirala k'a fɔ dakun seegin o yɛrɛ ɲɔgɔn kɔ b'u bolo minnu kɔnɔna na ni u kan ka plan d'action dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ka daminɛ san 2000 ani mugan duuru la ka don san 2000 ani mugan wɔɔrɔ la baara kura minnu kan ka kɛ ale ni baara minnu kan ka don ani labɛn minnu kan ka kɛ. An ka faba ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kari don mɛ kalo kile 18 san 2000 ani mugan duuru kɔnɔna na fɛn min ye an ka suguba ye ale bɔla ka ɲangata o sɔrɔ wa yira k'a fɔ tasuma o mɛnɛna suguba ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko immeuble Batili Golfa wa yira k'a fɔ tasuma o yɛrɛ kɔni ye atelier 12 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ sɔrɔ ka kiosque kelen ka o yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ min na ni u y'a yira k'a fɔ fɛn yɛrɛ kɔni kalalikɛ minnu o bɛ feere o kɔnɔ ani muso ka saki bilayɔrɔ magasin dɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ jɛni na tasuma fɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni sugu maa dɔ ye olu bɔla ka wele ko o bila sapeur maaw ma min na ni u y'a yira k'a fɔ sapeur maaw olu ka camion juru o yɛrɛ kɔni sira kɛnɛ kan ani u ka citerne kelen ani u ka bolimafɛn fitini 2 walasa u bɛ se ka na tasuma in ka ale faga cogoya min na u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni sapeur maaw ye ni u yɛrɛ kɔni sela yen nɔ 5 heures k'u yɛrɛ kɔni baara kɛ fo ka taa se 9 heures yɛrɛ kɔni ma min na n'u y'a yira k'a fɔ sapeur maaw ka cɛden 50 o yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ in kan walasa ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka tasuma in ka a faga fɛn min yɛrɛ kɔni ni maa ko fɔta ninnu ye u yɛrɛ kɔni jigilatigɛla kosɛbɛ u kɔni bala ka wele ko o bila an ka fanga tigilamaw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ tasuma ko in na ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ caman ka o sɔrɔ fɛn min ye u ka machine ye finiw ye ale ni saku olu yɛrɛ kɔni bɛɛ ta la tasuma mɛnɛ ale fɛ an bɛ ala deli ala kan an kisi ni gɛrɛgɛrɛ sugu ninnu tɔɔrɔ ma. AES Seko ni Dongo ministre Mali Burkina ale ni Niger u yɛrɛ kɔni taara Burkina Faso ale jamana ɲɛmɔgɔ fɛ yen nɔ kapitɛni Ibrahim Traoré ka taa AES ale limu yɛrɛ kɔni yira a la fɛn min yɛrɛ kɔni ye ba Maliba ale kɔkanko ministre Mamou Dafɛ a y'a yira k'a fɔ limo de l'AES ko a yɛrɛ kɔni bɛ fɛn caman o yɛrɛ kɔni ko fɔ ka sanga ni jamana saba ninnu ani u ka laadalafɛnw. A bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ sa fɛn min yɛrɛ kɔni ye parti politique maaw dɔw ye olu yɛrɛ kɔni tununa minnu ni kunnafoni jɔnjɔn o ma sɔrɔ o la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Albert Camu ye ni ale bɛ parti yɛlɛma ale la ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye Codem maaw ka maa dɔ ni ale bɛ wele ko Alassana Aba ni ale bɛ coalition jigiya kura ale la ni olu yɛrɛ kɔni tununa kabi mɛ kalo tile 28 fo ka taa se Codem ale maa wɛrɛ ma ni ale bɛ wele ko Abdul Karim ni ale
ale fɛnɛ tununa kabi mɛ kalo tile 11 san 2025 a yirala k'a fɔ kabini ma ko fɔta nunu yɛrɛ kɔni tununa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kunnafoni jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ u la. Adama Jarani bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Ben le Cerveau ni ale tun ye CNT ale makɔrɔ ale ni yɛrɛwolo debu suguleranpa ni o ma ɲɛma kun don a yirala k'a fɔ ale bɛ an ka lakana tigilamaw ka bolo kan a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ min na ni u tun y'a yira k'a fɔ a tun bɛ kɛɲɛroba ale kaso la o y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen jumadon mɛ kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Ben le Cerveau u yɛrɛ kɔni nana ni a ye MCA la o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ a nalen MCA la o dugusajɛ bɛɛ sibiri don mɛ kalo tile 17 san 2025 ko u yɛrɛ kɔni y'a ta ka bɔ MCA la ka taa ni a ye Joyila kaso la min yɛrɛ kɔni kɛla kabakoba ye min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to maaw yɛrɛ kɔni to la ɲɔgɔn ɲininka la o hukumu de kɔnɔna la fɛn min yɛrɛ yɛrɛwolo debu sigilenranpa ale yɛrɛ kuma dɔ ye ni ale bɛ wele ko Basaro Sila ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a hakilina di ale y'a yira k'a fɔ ko Ben le Cerveau ni a yɛrɛ bɔla kaso la ka tila ni ale yɛrɛ bɔla kɛɲɛroba kaso la ka a kun da MCA kan ni a ma tile kelen yɛrɛ kɔni yɛrɛ ɲɔgɔn kɔ bɔ yen nɔ ko n'u tilala ka a taga n'a ye Joyila ko ale yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ nin ko in yɛrɛ kɔni tɛ ko gansan ye ko fɛn min ye Ben le Cerveau ye ni ale ma ba ye ko a yɛrɛ kɔni kun man ka taa ni kaso suga la ko ka sababuya kɛ a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Joyila kaso ye ko fɛn caman tɛ yen nɔ ko Ben le Cerveau ale ɲɔgɔnna ma ba ko a yɛrɛ tun man ka taa o kaso in na. Ka sanga ni bolodi ɲɔgɔnma min bɛ an ka jamana ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Niger jamana ye ale bɛna gasoil ko o di an ka jamana ma o hukumu de la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale bɛna gasoil litiri o ta Niger jamana bolo 64 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la a yirala k'a fɔ fourniture yɛrɛ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ 150 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la min yɛrɛ kɔni sanna Edem ale fɛ. An bɛ taa jɛmakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jɛma ale kɛnɛyaso ambulance ye ko o sunyɛla sifinnaka dɔ fɛ min ni a minɛna Mali ale ni Mauritanie frontière la o y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni minɛna sifinnaka dɔw fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye dugu ye dugu min ni ale yɛrɛ kɔni ma surun kosɛbɛ Mauritanie dugu min ni ale man jan kosɛbɛ Mauritanie ale ni Mali la ko a minɛna o sifinnaka fɛ ko olu yɛrɛ kɔni dabalabana ko o y'a ye ambulance ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ olu la ko jɛma ambulance don u yɛrɛ kɔni wulila ka ambulance ka a yɛrɛ kɔni gɛn ka taa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ sifinnaka min ni a yɛrɛ kɔni bɛ ka mobili in boli ko o y'a ɲininka ko a yɛrɛ kɔni bɔla min ka a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɔla Bamako k'ale bɔla ka mobili in yɛrɛ kɔni san dɔ bolo k'ale yɛrɛ kɔni bɔla ka mobili in yɛrɛ san sifinnaka dɔ bolo k'ale yɛrɛ ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka mobili san cɛla ka dɔ bolo ko ale mobili san sefa wari $3 ale ni 500 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnaka ninnu u yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli gana ka sɛgɛsɛgɛli gana a y'a yirula k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ ka boli ko ka sababuya kɛ ko maa min ye mobili yɛrɛ kɔni feere ale ma ko ale yɛrɛ kɔni kun ma da a la kosɛbɛ ko ka sababuya kɛ k'u ye wari min ale bolo ko ka taa mobili ko ka a jɔyɔrɔ dɔ la ko ale ka taa mobili ta ye ko u ye ko fɔ cogo cogo ko kɔni tɛmɛna o cogo fɛ ko ale taara mobili sɔrɔ yen ko o de y'a to ko ale bɛ ka mobili yɛrɛ kɔni ta ko ka boli ni a ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye Burkina kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan u ka dugu fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu de la a yirala k'a fɔ u ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka wuli ka jɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko tourbillon vert ni o yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ka don tu kɔnɔnaw la ale ni yiri jukɔrɔlaw la ka binganni wale tigilamaw kɛlɛ ko u yɛrɛ kɔni tola o wuli ka jɔ senfɛ ka don an ka ba Maliba ale kɔnɔna na fo u yɛrɛ kɔni sera sankaw olu bara kucalakaw olu fɛ yen nɔ ale ni kɛnparana o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka nin wuli ka jɔ in na k'u bɛ kilomɛtiri caman ko o yɛrɛ kɔni tama i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kilomɛtiri 20 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso olu ka jabarani soba ye o bɔla ka kunnafoniya ka ale jɛnsɛn ka tila ka a jaw yɛrɛ kɔni bila kari don mɛ kalo tile 18 san 2025 kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka nin wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale tigilama 100 kɔ ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na o y'a yira k'a fɔ u ka nin wuli ka jɔ yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya caman ko o yɛrɛ kɔni gɛlɛya minnu ni o yɛrɛ kɔni ye jiko gɛlɛyaw ye o y'a yira k'a fɔ u ka ja ninnu kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛ taa se yɔrɔ dɔ la fɛn min yɛrɛ kɔni u bololajiw ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ ban n'u yɛrɛ kɔni bɛ taa jiw ko olu ta dingɛ kɔnɔna na ka olu min o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ nin ja in yɛrɛ kɔni yira jamanadenw na u k'a dɔn k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaw ye u yɛrɛ kɔni bɛ sɛgɛn min yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka buna adamadenw ka olu la ni kisi.
Ameta Algérie femi Algérie ale ko kan ko ministre ale bola ka communiquer bla wa ira ka fo u yɛrɛ kɔni bɛna taa juru sara ko o yɛrɛ kɔni ta ka France ale jamana sɛgɛrɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye France autorité ye wa ira ka fɔ olu kɔni bɛ ka wuli ka don Algérie ale diplomate t'u la fɛn min yɛrɛ kɔni maaw ye maa minnu ni visa tɛ maa minnu bolo ko u bɛ ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Algérie jamana wa ira ka fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ sigi sen kan ka taa juru sara ko o yɛrɛ kɔni ɲɛsi France jamana ma. Ameta Sénégali premier ministre Ousmane Sonko ale bola ka kuma ka ɲɛsi rupture min bɛ CEDEAO ale ni AES ni ɲɔgɔn cɛ a yira ka fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye CEDEAO jɛkulu ye ko ale yɛrɛ kɔni dola fili caman o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ale bola ka embargo min ta ka ban Maliba sɛgɛrɛ ko o ye filijuguba ye filijuguba min ni o yɛrɛ kɔni dagalen tɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a yira ka fɔ ko nunu yɛrɛ kɔni waleya dɔn ko olu yɛrɛ kɔni ma ɲɛ fiyewu kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min yɛrɛ kɔni coup d'État ale ni ɲɔgɔn faamuya baliya minnu bɛ ka kɛ jamana ninnu kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni man ka kɛ fiyewu ka CEDEAO ko ale yɛrɛ kɔni to yen nɔ ko a yɛrɛ kɔni b'a a yɛrɛ ɲininka nin waleya ninnu yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko a yɛrɛ kɔni bɔla ka nin kumakan ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ka a to entretien na RTB ale yɛrɛ kɔni fɛ a ka visite dɔ kɔnɔna na Burkina Faso ale jamana na. A yirala k'a fɔ avril kalo tile 22 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinaka musoman dɔ ye ni ale bɛ wele ko Fati ale bɔla ka taa a ka kamanagan ka o daɲɛ ko o yɛrɛ kɔni yira commissariat de police minnu bɛ hippodrome na olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la 17e maaw o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni sifinaka musoman ye ale yɛrɛ kɔni ka kamene ko o de kɔni bɛ ka a bagabaga ka sababuya kɛ ko u yɛrɛ kɔni faralen ko o yɛrɛ kɔni ma kɛ cɛlakan ye ale fɛla ye ni o de bɛ ka kɛ sababu ye k'a to a yɛrɛ kɔni bɛ ka bagabagali ko o yɛrɛ kɔni ta ka ni musolakan sɛgɛrɛ a ka kuma ko olu fɔ cogoya la mais ka avril kalo tile 21 ka don avril kalo tile 22 la a yɛrɛ kɔni bɔla ka jogin nɔ ko o yɛrɛ kɔni bila ni musolakan ale yɛrɛ kɔni bolo la o hokumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni musolakan ye ni ale kɔni taala a dama kasi commissariat ma olu yɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɔni commissaire divisionnaire Yamadu Gumani ale yɛrɛ kɔni bɔla ka baara in ka a di a ka adjoint ma commissaire Ago Sherif Akigi olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan an ka faba fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa ka se ka taa u tigɛ da ni sifinaka ye ale kan wa yira k'a fɔ ko u taala ni sifinaka ye ale yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka sigida min ni ale bɛ wele ko Gomi o hokumu de kɔnɔna la u yɛrɛ kɔni bɔla wuli ka jɔ kɔ o sigi sen kan ka to u tigɛ da ni sifinaka ye ka sifinaka min ni ale bɛ wele ko Jila ko ni bɛɛ lajɛlen bɛ a wele ko Ange wa yira k'a fɔ ko u taala tigɛ da kan ka fɔ a siso kɔnɔna na min na ni u taala sɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye pistolet ko o tun b'a bolo fɛn min ye soko ye ko o fɛnɛ tun b'a bolo ale ni maramafɛn dɔw ko olu tun b'a bolo fɔ ka taa se muru yɛrɛ kɔni ma o hokumu de la fɛn min ye lakana tigilama ninnu ye u y'a minɛ ka taa ni a ye ka taa a bila garde à vue yɛrɛ kɔni na waleya minnu ni a yɛrɛ kɔni y'a kɛ ko a yɛrɛ kɔni ma a niye fiye ko k'a sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ keleya wara kojugu o yɛrɛ de kɔni bɛ ka a bila ni ko k'a sababuya kɛ a yɛrɛ kɔni tɛ ka jɛnɛ ye cogo si la ani musolakan ye ale ka se ka fara ko a yɛrɛ kɔni bɛ ka nin waleya in kɛ walasa musolakan ye o bɛ se ka segin ale ma cogoya min na. Ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔn na